wasallam ale bangeni o kibaruyaw la. Alisilamɛw, kiraba min ni Ala y'o k'an garijɛgɛ ye, Allahu subhanahu wa ta'ala y'a ci kun min kama, Ala y'o fɔ an ɲɛna. O tuma a bange kun yɛrɛ ye min ye, a nakun diɲɛna fɛn min don, Ala y'o fɔ kuranɛ in na. A ko kira ma sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahu subhanahu wa ta'ala ma kira ci fɛn wɛrɛ kama fo a ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma, hinɛ ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. Alisilamɛw, nin kuma in ye kumaba ye, an ka kan ka taa se kuma min ma. Fɛn min ni Ala y'a dabɔ hinɛ kama, a y'a dabɔ makari kama, k'a dabɔ nɔɔrɔ kama, k'a dabɔ kanda kama, o fɛn masina tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ni hinɛ tɛ. O tuma n'an bɛna don o baaraw la, o baaraw ka kan ka kɛ kɛcogo min, an k'an cɛsiri k'an jija. Kirako ye hinɛko de ye, kandako don, nɔɔrɔko don, foyi wɛrɛ ma kan ka bɔ kirako la n'o tɛ, sallallahu alayhi wa sallam. O de la Alakira b'a yɛrɛ kun wele ana rahmatul muhdatu salawatullahi wa salamuhu alayhi. A ko ne de ye Ala ka hinɛ ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Ala y'a di danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. Kira ye bajibali de ye, baji jabali de don. Adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ soli k'i mago ɲɛ la. An k'an jija, an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ lajɛlen ka don o bajiba in kɔnɔ, bɛɛ ka dɔ soli. Bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ n'i yɛrɛ ka cɛsiri hakɛ de ye. Baragontigi na baragon sɔrɔ, siyotigi na dɔ sɔrɔ, filentigi na dɔ sɔrɔ, bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ kirako in na, sallallahu alayhi wa sallam. Kirako ka kan ka Alakira manto in fara ɲɔgɔn kan, ka manto in ka kelenya de sabati. Kirako ma kan ka kɛ sababu ye ka Alakira manto in bila ɲɔgɔn na, alayhi salatu wassalam. A man kan ka kɛ sababu ye besengɔniya o ka don an ni ɲɔgɔn cɛ, a man kan ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn buruja o ka don an ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, o ye lebu de ye anw ka taa sigi ni Alakira tɔgɔ ye, alayhi salatu wassalam, o ka kɛ sababu ye ka Alakira manto in fara k'u mabɔ ɲɔgɔn na, o man kan ka kɛ. O tuma n bɛ n kan bila n balima bɛɛ lajɛlen ye, maa minnu bɛ kɛnɛw sigi ka Alakira sallallahu alayhi wa sallam a mankutuw fɔ a la, ka kɛnɛw sigi ka Alakira bonya jira o kɛnɛw la, u k'u jija kɛnɛ ninnu ka kɛ sababu ye min b'a to kira manto in bɛ fara ɲɔgɔn kan, kɛnɛ ninnu ka kɛ sababu ye min b'a to Alakira kan manto in u ka ɲɔgɔn kanu o bɛ bonya. Maaw k'u jija. E maa min m'a faamu k'a fɔ ko baara in ka kan ka kɛ o kɛcogo la, nka i k'a dɔn maa min bɛ kira ko la o t'i jugu ye, alayhi salatu wassalam. Maa min ko n bɛ Alakira ko de la, i kɛlɛɲɔgɔn t'o ye, sallallahu alayhi wa sallam. I jija, i kana fɛn fɔ fɛn min bɛ na ni tɔɔrɔ ye, i kana fɛn fɔ min bɛ na ni dusukunw ka mabɔ ɲɔgɔn na ye. Kira manto in ka kan ka fara ɲɔgɔn kan waati bɛɛ, wala siyama an bɛ waati minnu kɔnɔ. An yɛrɛ y'a fɔ an ka kumaw la, an ko an tɛ jɛn n'a ye maa wɛrɛ ka anw buruja, an tɛ jɛn n'a ye maa ka kuma jugu fɔ an ma, an tɛ jɛn n'a ye maa k'an ka diinɛ lagosi. Mɛ anw yɛrɛ kun lebu don an yɛrɛ dama, an ka sigi kutubaw la kɛnɛw kan, an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn lagosi, o ye lebu de ye. I ko maa mun kana maaw kana fɛn min k'i la, n'i yɛrɛ y'o k'i yɛrɛ la, i fana ma hakilimaya baara kɛ dɛ. O tuma an silamɛw, an bɛ nin ye welewele mada kan ni kɔnɔnja kuma de ye ka ɲɛsin bɛlɛn ma. Alakira ko bɛɛ b'a la, bɛɛ bɛ Alakira ko la, alayhi salatu wassalam. Nka fɛn min don, bajiba de don, mɔgɔw don yɔrɔ ko in na, bɛɛ n'i don yɔrɔ ni i soli yɔrɔ don ko in na. O tuma an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka, bɛɛ bɛ se ka i niyɔrɔ sɔrɔ kira ko la, alayhi salatu wassalam. O ka kan ka fɛn min kɛ, yajma'una, a b'an fara ɲɔgɔn kan de, wala yufarriquna, o ma kan ka an fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Yuslihu baynana wala yufsid, o ka kan ka an cɛla bila de, a man kan ka kɛ sababu ye k'anw cɛla k'o gɛlɛya. An minnu bɛ Alakira ko alayhi salatu wassalam, anw bɛɛ bɛ kira ko la waati min, o waatiw de bɛ kɛ waati ye minnu ni gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ waati bɛɛ kan. O tɛ hakilimaya ko ye. An b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. O tuma an b'a ɲini bɛɛ de fɛ, adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen, i ka kan i ka maa bɛɛ lajɛlen kanu ni hɛrɛ ye, jango i ɲɔgɔn silamɛ. O de la a sabatira hadisaw la k'a fɔ Alakira sallallahu alayhi wa sallam don dɔ la ko Uqbat bun Amir ma radiyallahu anhu wa ardah, A ko a ma: ya Uqbat, in qadirta an tumsiya aw tusbih وليس في قلبك غل لأحد فافعل. A tilala k'a minɛ tuguni, a ko a ma: ya bunay, وذلك من سنتي، ومن أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، صلى الله عليه وسلم. An baden silamɛw, Alakira Muhammad صلى الله عليه وسلم manto kira عليه الصلاة والسلام a ye manto in kalan fɛn min na, an ka kan k'o mɛn, k'o faamu, a ka sabati dusukun na. Kira عليه الصلاة والسلام a ye sahabakɛ in wele, o ye Uqbat bin Amiri, denmisɛn don o don kama. A ko a ma: ya bunayya, ko n denkɛ, n b'i ladi ni ko dɔ ye, k'i hakili to a la. N'i sera Ala k'i dɛmɛ, don o don sɔgɔma i ka soli walima wula fɛ su ka ko i la k'a sɔrɔ silamɛ kelen tɛ yen min o kɔniya b'i dusukun na, o besenkɔniya b'i dusukun na, n'i sera o kɛ, فافعل, i k'o baara in de kɛ. A ma dan o dama ma, a tilala k'a tigɛ minɛ, a ko a ma: ya bunayya, وذاك من سنتي. A ko n bɛ ka min f'i ye, o ye ne ka sunna de. O kɔrɔ ye ne taabolo de ye nin ye, ne tabiya de ye nin ye, n kɛcogo de ye nin ye. Maa min bɛ Ala kira ko عليه الصلاة والسلام, i ka kan ka tugu sira min kɔ, o y'o de ye. ومن أحيا سنتي فقد أحبني. اللهم صل على رسول الله. A ko ni maa min ye ne ka sunna in ɲɛnamaya, ne ka taabolo ye, ni maa min y'a ɲɛnamaya, o tigilamɔgɔ o kɛra ne fɛ, o ye n kanu. ومن أحبني, ni maa min ye n kanu, كان معي في الجنة, ne n'o tigilamaa bɛ fara ɲɔgɔn kan aljana. Ya rabbi, Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara Ala kira ka aljana kɔnɔ, صلى الله عليه وسلم. O ye jumɛn ye? Kana maa si kɔniya, kana maa si kɔniya, kana maa bisengoniya, maa wɛrɛ gɔnzan yɛrɛ, jango i ɲɔgɔn silamɛ min b'a fɔ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أمة محمد عليه الصلاة والسلام, an k'an cɛsiri k'an jija, k'an cɛsiri k'an jija waati bɛɛ lajɛlen. Ɲɔgɔn minɛ de ye wajibi ye anw kan. Ala ya anw ci ka taa o ma k'o fɔ an ɲɛna, an k'o kɛ. Ala kira صلى الله عليه وسلم a y'o ɲini an fɛ. O tuma munasaba minnu bɛ yen, n'o ye waatiw bɛ yen, anw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ni kira ye waati minnu na صلى الله عليه وسلم, o waatiw ka kɛ فيوضات ورحمات وبركات. O waatiw ka kan ka kɛ hinɛw ye, nɔɔrɔw ye minnu bɛ jigin an dusukun na. O waatiw de anw ka kan ka sabali ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan, ka hinɛ hali danfɛnw wɛrɛw la, kuma tɛ an yɛrɛ dama la. O waatiw ma kan ka kɛ waatiw ye an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn buruja waati minnu na, an yɛrɛ bɛ kuma juguw fɔ waati minnu na, waati minnu na o bɛ kɛ sababu ye ka alisilamɛw k'u mabɔ ɲɔgɔn na, k'u funteni ɲɔgɔn kɔrɔ ni Ala kira tɔgɔ ye عليه الصلاة والسلام. E min b'a fɔ a kana kɛ tan, e ko kira. Min ko fɔ a ka kɛ tan, o ko kira عليه الصلاة والسلام. O kuma a tɛ hakili sɔrɔ sa wa? أما آن لنا, a ma se sa wa anw yɛrɛ ka sigi ka ko dɔw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ sa? An ma kan ka kɛ waati bɛɛ adamadenw dusukun fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ. Nafa t'o la. A t'anw ka diinɛ nafa, a t'anw ka jamana nafa, a t'anw ka adamadenya nafa. A sera sa maaw ka hakili sɔrɔ. Nin ko ninnu ka kan ka anw fara ɲɔgɔn kan de, ka kanu don an ni ɲɔgɔn cɛ. A ka kan ka kɛ ten de, a ma kan ka kɛ sababu ye k'an mabɔ ɲɔgɔn na. An b'a ɲini Allahu سبحانه وتعالى fɛ, Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma, a ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ maa min ko, o de ye Ala kira ye صلى الله عليه وسلم. Allahu سبحانه وتعالى ye maa min tanu, ka maa min bonya, ka maa min karama ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan, صلى الله عليه وسلم, o de ye Ala kira ye. Ni lebu yɛrɛ an na, o y'anw yɛrɛ ka ko ye. N'o tɛ, n'anw tugura kira kɔ, lebu tɛ se, lebu tɛ. A bɛ kɛ maa min na n'a bɛ yafa, o de ye Ala kira ye عليه الصلاة والسلام. Maa min bɛ hinɛ danfɛnw na, a bɛ makari danfɛnw na ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan, o de ye Ala kira ye عليه الصلاة والسلام. O tuma n'anw bɛ Ala kira ko ka Ala kira de ladege, o jogoba ninnu ka kan ka ye an jogow la, ka sabali ye an jogow la, ka makari ye an jogow la, hinɛ i ɲɔgɔn hadamaden na. Hinɛ kɔrɔ ye ka hadamaden kanu ni hɛrɛ ye, ka kanu ni kanda ye. Hinɛ ka kan ka kɛ ten de. Kira عليه الصلاة والسلام, an b'ale de kɔ. O kuma o jogo ninnu ka kan ka ye an jogow la, jango waatiw kɔnɔ, waati min n'anw bɛ Ala kira kofɔ ka caya صلى الله عليه وسلم. O waati ninnu de la an ka kan ka sabali ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan. An b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka sabali di an bɛɛ lajɛlen ma. Anw bɛ kira de ko alayhi salatu wassalam, kira min ko alayhi salatu wassalam, ana sayyidu nnas, sayyidu nnas wa awwalu wuqufan idha hushiru, awwaluhum wuqufan idha hushiru aw nushiru, wa awwal wa khatibuhum idha wafadu, wa mubashiruhum idha ya'isu. الله أكبر. وأنا حامل لواء الحمد وأكرم ولد آدم على ربي ولا فخر، صلى الله عليه وسلم. وفي رواية وأنا سيد ولد آدم ولا فخر، ولا فخر. نعم. أم على ردك صلى الله عليه وسلم. كرا أقمد بفون قوينا، كرا دي ale de bɛ mabarma k'a majamu k'a jogo baw fɔ, olu ka kɛ sababu ye o bajiba in an bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la, o ka dɔ fara an ka sabaliw ani hadamaden ni muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka kan k'o sɔrɔ. Kira min ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye, salawatullahi wa salamuhu alayhi, a ko ne de ye maaw kuntigi ye, n'u bɛna jɔ Ala ɲɛkɔrɔ, ne fɔlɔ de bɛ jɔ. Ni maaw taara jɔ Ala ɲɛkɔrɔ, maa min b'u kunkanko fɔ o ye ne ye. Ni maaw jigi misɛnyara, maa min bɛ wuli ka na maaw nisɔndiya o ye ne ye. Liwa'ul hamdi biyadi, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Naam, liwa'ul hamdi biyadika ya sayyidi ya rasulallah. Allahumma salli ala rasulillah. Allahu subhanahu wa ta'ala a bɛ tanu jɔnjɔn min kɔrɔ sini kiyama don, o dira maa min ma, o ye Ala kira ye, min n'a bɛ taa sujudu bi Ala ye, barisa a ladabulen don. Hali kiyama n'a bɛ Ala wele, a bɛ sujudu de bi, a bɛ sujudu de bi ka Ala wele ko Ala ka nɔgɔya kɛ manton ye, sallallahu alayhi wa sallam. Ni Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ye ko irfa ra'sak was'al tu'ta washfa' tushaffa, salawatullahi wa salamuhu alayhi. O kira an bɛn'o de kumaw fɔ, o kɛnɛw de bɛna sigi, o kɛnɛw ka kan ka kɛ hɛrɛ kɛnɛw ye. Barisa an bɛ dɔ de fɔ kira ko la, hadamaden bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ de fɔ a la, n'o tɛ fɛn in bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ. Burdatigi ye min fɔ kira ko in na alayhi salatu wassalam, o de ye tiɲɛ ye. Fa mablagul ilmu fihi annahu bashar. Adamadenw ka dɔnta ye kira ko la min ye, adamaden kɔni don. Barisa maa min a sabatira, a fa tɔgɔ ye nin ye, a ba tɔgɔ ye nin ye, a bangena nin dugu in na, a fatura nin dugu in na, o kɔni ye hadamaden ye, siga t'o la. O ye hadamadenw ka dɔnta ye. A sabatira k'a fɔ burudatigi a ye nin bayitu in sɛbɛn ka n'a jɔ nin yɔrɔ in na, a ma se ka tɛmɛ, a ye su bɛɛ lajɛlen kɛ, kalanko b'a bolo, a b'a fɛ ka dɔ fara a kan. Fa mablagul ilmu fihi annahu bashar. Hadamaden bɛ min dɔn kira ko la, o ye hadamaden farikolotigi don, siga t'a la. Kalamu b'a bolo, a y'i da, sunɔgɔ nana a ma, kira nana jɔ a kunna, a ko a ma bayitu in dafa. Fa mablagul ilmu fihi annahu bashar wa annahu khayra khalqillahi kullihim. Allahumma salli ala rasulillah. Min bɛ fara a kan, hadamaden farikolotigi don, tiɲɛ don, nka wallahi ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen lasɔn hɛrɛma ye. A bɛɛ la ɲuman o de ye Ala kira ye alayhi salatu wassalam. Ala y'o de d'an ma, an ka tugu o kɔ. N'anw kɛra maaw la juguman ye, o bɔra anw yɛrɛ de la, o tɛ kira ye. O tuma hinɛ ani ɲɔgɔn minɛ ani makari ɲɔgɔn na, o de ka kan ka kɛ Ala kira manton in olu taala n'u jogo ye, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ya rabbi, Ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲɛ, a ka hɛrɛ k'an ye. Ɔ mawuludu in Ala y'a jira an na ɲina hɛrɛ la cogo min na, Ala ka san wɛrɛ jira an na hɛrɛ la ten. A ka kɛ lafiya la, a ka kɛ basigi la, a ka kɛ ɲɔgɔn kanu ni ɲɔgɔn faamuya la. Anw yɛrɛ ka jamana a bɛ gɛlɛyaw ni degun minnu na, se bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka nin tɔɔrɔ in bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ an ka jamana kan. Ya rabbi, Ala k'a ɲɔni ka bɔ jamana in kan. An b'a ɲini an karamɔgɔw fɛ, ani an ka sɛkiw fɛ, ani zawiyetigiw fɛ, ani majilisitigiw fɛ, ani hadamadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ka Ala wele nin waati ninnu na, u ka ko in yira Ala la, a ka jamana in magɛn n'a ka hinɛ ye. Ya rabbi, Ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na. Wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.